K'a ka jigitigɛ kule dabila. Nin ye jigitigɛ kule ye dɛ. Kule in a n'a tamasiyɛn don. Ndesan ne. Nka jigi a faba ye Ala ye. Wallahi. U ko a ma ko masa jigi tiɲɛ bali. O jabaru wahidu bɛɛ sɔn masa. So fila masa ale bi dugu jɛ an kɛnɛma ɲɛna tugun Yesu. Ayiwa an bɛ a tanu o la ka barikada. Ni ka wale ɲuman dɔn san ani waati. Kɛnɛ bɛɛ kan a ka kɛta bɛɛ fana na. N'an ye masaba ye tanu kɛnɛ min kan. Arasulu bɛ tanu ye ka barikada ni ka wale ɲuman dɔn. Nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jida kan. K'a masaw sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o barikada ni k'o wale ɲuman dɔn. Ka tila ka dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ. Ka dugawu kɛ hali bisa min ye banakɔrɔw ye k'o bɛɛ ban. Ka jidi kɛ lafiya la kura kana si sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so barabara dali Ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama fɔ k'u barikada ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye k'u ni ɲankuma olu minnu ye an kanu i k'a dɔn Ala kama kanu don nimisa tɛ a la k'u ka bisimila an b'u bisimila kɛnɛ min kan o ye kunnafoni kɛnɛ ye u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de bɛ anw bolo o kɔnɔ kumaw kelen kelenw sugandira an fɛ ni Ala ka jɛ ye o na k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman Ala ka nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'an ma bɛn k'a cari suya kɔlɛtigiw ni nɛgɛ sujurutigiw Ala ko nɔgɔyaw fana ye k'a f'i yɛrɛ ye ko Tarawele o yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan kɔri baasi tɛ ba ni denmisɛnw la alhamdulilayi cɛ i ye mɔsiya bɔsi na bi dɛ. Bibi ni i ye muru naba. Awɔ ɲa tigiya ta bi. Ya tigiya ta bi. U ye Blaise Compaoré de. Bon kana ni bɛ fɛn dɔw sanga quoi. I ye fɔlɔ min fɔ fɛn tɛ tɛmɛ o kan. Muru naba. E bɛ se k'o fɔ kɛnɛ jumɛn kan ka Blaise tɔgɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ kelen ye. N ko de ye Burkinabɛw lafiya. Au moins autorité dɔ b'olu bolo. Danaya bɛ min. Mun traditionnel. Min bonyanen don. A kuma ka maa ta sago. A lakodɔnnen don. Wallahi. Sɔngelen don a ma. Wa a yɛrɛ ka laadiriya fana sabati. Wa a ma nata a tɛ girin ka taa maa kan. K'a ka laadiriya sabatilen de don. A banna. N'i ye danaya datɔ k'i ka bɛɛ. Ko i sɔsɔ b'a ka dɔgɔ fiyewu. A kana k'i ɲɛna ko sira don koyi. A bɛ bɔ i yɛrɛ dabolo dɔw la. A banna. N'o tɛ maa bɛ maa la. A dɔ la hali n'i kɛra jinɛ ye olu ta bɛ s'i ma koyi. Wallahi. Olu dabolo yɛrɛ de y'o ye latigɛ la. Ala k'a bolo ja. N'i y'a se moro d'a ma i ta fila ni mɔrɔsɔ. Mɔrɔsɔ a b'a fara a kan. A b'a fɔ ko salam. Amade. A kɛra cogo di? I ye ko sɔrɔ sa dɛ. I ye ko sɔrɔ sa dɛ. Tarawele. Ala marhaba. Haba. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ t'u la. An bɛ ka kɛnɛ kɔnɔ. Tɔɔrɔ si t'a la. Tɔɔrɔ si t'a la. An bɛ bɛɛ fo. Awɔ. Fo cɛ maa kelen. A ko k'a b'i fo. Kamalen kelen. Cɛ a muso nana yan nɔ. Jɔnni? A fɔra i ko a ma diya a ye dɛ muso danba. K'a kun nana yiri la. K'a fɔ ko muso bɛ Adama bolo. O ye kelen ye. Wa ko maninkamuso min b'a bolo k'a ka juga ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ juga tasa fa. A fɔra i kɔ. Fo sɛ bɛ yɛrɛ ka a sanfɛ. Araba yɛrɛ a yɛrɛ y'a da juru. A da juru jigin dɛ. Ne muso ka fɛn fɛn k'a t'o fɛ. O fana ka gɛlɛn dɛ. Nka muso fɔra i ko a ma bɛn a ma. A bɛ fɛ k'a ɲagali labɔ e yɛrɛ de la. Ne ba ye muso ye sa. Nka ko cɛni min ye a cɛ o tɛ ne fa ye. Tonton tɛ yan. Ayi dɛ. Ala k'a kunna ja. Ala ka sɔn ɲuman na. Sɛdina Omar Keyita. L'enfant de Kitakuru ni Borofɔ. Moro ale bɛ réalisation na bi. Min ye Fuseni Dawu ye. Ale bɛ kɛn bɛ ka nɛgɛw karafe minɛ radio sira fɛ. O kuma Zɛdɛ ale bɛ difu la. Jama dugu kɛfa. K'a fɔ ka wale ɲuman dɔn. Sécurité renforcée. Ka taa se Kuyate Awa Keyita ma. Moro anw de bɛ nin jɛ ka baara la bi. E ni ne kɛnɛ kelen kan. N b'a dɔn o tɛna kɛ kɛnɛ lankolon ye. A kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma. Kɛnɛ tɛ langoloya k'a sababu kɛ kunnafoni b'an bolo. Kunnafoni na kɛnɛ i k'a dɔn k'a fɔ a n'a minɛn fa. N'i ko ka kunnafoni fɔlɔ ta Soir de Bamako. N b'ale ta. Danbekuta an bala an ka baro la. O kumana min i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Soir de Bamako ta. N bɛ taa i k'a dɔn Sikaso marabolo kɔnɔna la. Ko bagabaga ta an bɛ k'olu sɛgɛrɛ bingani bagabaga. Ayiwa min i k'a dɔn k'a fɔ binganikɛlaw olu bɔlen kɔ camancɛ marabolow la. U kundalen don jamana fan wɛrɛw de kan nin waati in na. Ko ntana gosilen don. K'a jira k'a fɔ ko maramafɛntigi minnu bugunatigɛ ma dɔn. Kulu maramafɛntigiw k'u bɛ munumunu salo la Sikaso marabolo kɔnɔna la ani Kucala kɔnɔnaw la n'o dafɛlaw la. Laya Jara ale y'an kunnafoni bi Soir de Bamako kɔnɔ Yusu.
la yaka fola akoko minye ka do ni bambanci jekulu ni mamuru tilew ye binganingelaw ye aywa ku bu ku jose kologiri onga jamana kono jinye dongo do katafe kene obeka wara ubulo kata o wire fana beka kene mine o chuko kelena ko imere bela jele damna anga ka do sahili bulo la no ekoro marabulo ye o kuna kana ere soro chamanje marabulo la moti ni seku olu yuta sorala anyena ngo ma eroto nakishi aywa minye ka do marabulo were ye ku kundale do yero de ka yasa ko do ka maraw kono ku ko nga wuli ka jobari ka gabo yasa ku dili sara ka do anga marabulo la jango bi sika so marabulo konnala haka ja minye ni makufole nunye ku ka munumunu salo jate minane do e ko kuma na fe minye ka do kuma ka unye olu cha manko ni la sera ka danu nunga munumunu salo ka ko nununye mawye ute sharia kono bamanji uni binganingela de do o kuna fone munu mbora sigidala ulu ya jirasa ka foko ni makufole munu vle ni ko do ko kuma na ko jate wale ke bat kila mo ko luka kele che fulufulu le do o fe minye sika so marabulo konnai ani kuchala marabulo konnai yusu ku be ka ye ngwe o minye ka do ka fo ku be ka ye kelengele wa ko kuluse do be utale du da kulu inde sanve o be ka dugu jate mine yusu iba ka fo ko kului abe ka do buda do ni nyonche no ye karanangana ale ni ka do ka fo tanjo ani ka do wurekela ulu ni nyonche ani jiwala abe oyoro nu ni nyonche o kuluse nu konnala o be danje mi ngo fo o yanga jamana ani burkina jamana danje o kuchala karangana aywa ani kuri katasi ka do ka fo jarmanama ku be munumunu salo la ni yoro ko fole nu fanana yusu ko ka do sirakele fona bitabo burkina faso ka okumana ni yeni jatemine bai ka foko sira ndomba la jo ulu ye munfo ko kulu yere min vle ni nutale du sogolo sanve ka jatemine ke okumana ko kulu nye ikado yoro ye ni ko nimbe ikado yoro bebi ka jate kono okumana isago ni dungo obe dugu yere fa ambela jelena okudun tele do yenge ujabala e kaba yusu ko nunumbe fa ka bingani chejugule takasika so marabulo ni kujala marabulo segere ko ma munu ndundo buguna tike maddo ala ambe yoro mine ko bi ko ngabebu ye takasigina ni sira ko fole nununga jamana yere konnala ni jamana fango fole mfanana kanganga don ka fofana ko minye ka do yoroso e kembarana ani mau no yedebere gwaso ara were ka duye ka do ka fo febi ka do mau tebeneko kuri katasi ka do karangaso ani ka do kifoso nuno mbela jile ko bagabaga tambe ka ni yoro ko fole mbesegere sabu ka munumunu salu ben yoro num mbela jile na ko misali kologire do e jumenyi wasadani na ko bingani gara wari bondo do uluka ikado bulifeka no BNDA obe kuchala o marabulo konnala ayo ko BNDA ku bino ka bolife minga o kunkundale do yoroso de ka abita ka chila o ku yo mine ikado sofereke ale ko nkana blala o ko fe nga binganingela nu utarani bolife de Allahu akbar tarani bolife Allahu akbar otmana kundana gosile do bagabaga ndana abe ikado ayangale do kuchala anisika so marabulo ka maminga nobla sebe do ya la ya jara ka bo sorde Bamako kono yusu ka bidon boli boro do bla independent ba leta aminye anga wolo masere tabau awa nyono yamfanfe yoro dobe awekado minye jabali fanvela nuna muro awaminye de juillet 2021 anga wolo masere tabau ko ni dangari bambanji dola bambanji munu nuka barati dore kata armadun awakado ko lubone onina no temana kabwe ubi fa minge usinga ka machine saka bele jeli chekata nu no zonde do sede magatape abana nuno nte bambanji bandi wire do wuli ku ferege ni ngoy na ku take shwani ko bambanji wallahi tasro betede Moro, mi direction Mimbe, nous ba wele ko DIRPA, direction des relations publiques de l'armée. Nous DIRPA olu ko ni kuna foni di baroke, mi kuna foni di mi nous ba ke, u ba ke kalo mka kuna foni ka di jamana deuma, ningene kanza Suleiman Dambele, colonel Suleiman Dambele awa ani directeur adjoint école militaire, colonel Moussa Yorokande, chef division opération sous-séféré formation et stage état-major là général des armées colonel Mamadou Masoulé Samaki moro nunu ngoni ye wuli ka jo minge nyafali kunte dora kunte nyafali do ya jara ka fo yoro dobe nu ba wole ko sanjugura ko sa na fama mawko ne wuli ka joke mamunu be nu uye gele alla se oluma
min ye jihadiste ninnu n'o ye banbancu ye olu kɔni kun daga bɛ yɔrɔ dɔ la an ka wolomasiri tabaw taara ka taa du tula ni avion ye kelen kelenni minnu bɛ n'olu foroforila awa min ye dangariw la du ye dangariw la duguma kosɛbɛ maga hakɛ to hakɛti la waati n'a cogo don moro min ye aw ka dɔ dangarile olu la wolomasiri tabaw awa min ye o sera ka su min ye o ye su 12 banbanciw la ani maa 21 u y'olu minɛ très bien cɛ minɛni a y'a to yen sa ko k'u fɛn a y'u fɛn n'a nana n'u ye yan nɔ droit de l'homme b'a fɔ ko k'u fɛn dɔ droit de l'homme yɛrɛ k'i sama ka bɔ anw ɲɛ ten sa droit de l'homme ti kuma anw ka wolomasiri tabaw ka fali la nka ni maa kundan fara dɔrɔn mankan bi caya a banna u bɛ nin ko in tiɲɛ fɔ an ye o wallahi o mana kɛ droit de l'homme min ye l'homme libéré wa l'homme coincé de a banna nin ye mun ye moro min ye ɲɔnɔ cercle la o kɔni nin kɛ banmanciw u ye maa 12 olu de kɔni suyera maa 21 u y'olu minɛ min ye aw ka dɔ u ye dugumaw olu ka baganw 515 u y'o minɛ ka di olu ma misi b'o la saga b'o la baw b'o la moro ka dɔ kɛlen olu minɛ sa u kɔni y'o di u tigiw ma min ye derpa maaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali bi nka fɛn dɔ bɛ yen u ka ɲɛfɔ maa ye dɛ maa ninnu dɔw bɛ yen u bɛ wuli ka taa duguni dɔw yalima aw k'a dɔn maa caman tɛ yɔrɔnin min na ka taa bi olu kan ko nka min ye bi armée kɔni wulilen don u bɛ k'u sɔnsɔn cogo min na u bɛ k'u sɔnsɔn de u bɛ ka dangaru la cogo min na u bɛ ka dangaru la u ka ko ban hali kuluni min fɔlen filɛ nin ye Sikaso ni Kucala yɔrɔ ninnu na u ka taa kulu in bɛɛ k'a fɛn fɛn avion na n'u ma taa kulu in fura avion na don dɔ ninnu bɛna balawu de jigin maaw kan ministre min bɛ yen ministre de la défense Masumale wa Sawo Kamara i cɛ a tɛ kuma a tɛ kuma a bɛ waleya de ale bɛ waleya de a tɛ kuma ko ne tɛ kuma ne bɛ fɔ ka cɛ in ye kuma la a tɛ kuma wale wa ale ta ye wale dɔrɔn de wali n'i y'a sɔrɔ jama na a taa min mɛru kɛrɛfɛ a banna hali t'a dɔn k'a ka jalamugunin meleke ka to ka tɔw filɛ Sadio kɔni k'a Kamara wa yɔrɔ i bɛ ministre dɔw ye i b'a olu ye Gessner ninnu ni fɛnw na k'u b'u yan kan Surasiw la hawla kabini Ala k'an da ka bɔ a lami ne ma deli ka guloki ne b'a ka fɛn fɛn ne tɛ gulokiba y'a la Surasi fini dɔrɔn ka tila ka jaramugu bereke a bɛ na hakili jigin Mamadu Sisoko de la Segu kan ɲamakɔrɔ min fatura Siraban Kasara la awɔ kab'ale donna wolomasiri tabaya la a ma sibili fini don fo ka taa sa Allahu hali n'a b'a ka so sɔrɔ a si culoti ba n'a tricot de b'a kan ndesaani awɔ moro fo ka taa sa don min ye dangarila ninnu na o tuma awa k'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen jadisiw awa k'u kun gan o dogo ye n'o ye sɔngɔ ye sɔngɔ awa min ye olu kɔni u taara k'u dogo ye nka an ka wolomasiri tabaw wulili kama tun moro o ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani sababa bɛnna moro awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye jadisiw ye k'u ye maa caman fana fa ye jadisiw ninnu wa awɔ ko fugariw de don u bɛ taa bin maaw tɛgɛlankolonw de kan u b'an ka wolomasiri tabaw yɔrɔ dɔn a banna wa hali n'i y'u tatɔ olu fɛ i b'a sɔrɔ u bɛ t'o kɛ janda de ye Ablaye Jara n'ale ka fasira a ko don n'a nataw la k'a na kunnafoni tɔ lase maa ma indépendant an y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ n'olu ye cɛkisɛw ye dɛ an ka kɛlɛ in kɛ ɲɛŋɛ ye sa a banna a kana kɛ dogodogo ni boliboli ni boliw ye karisaw k'u ɲun bɔ a la fana wala karisaw de ye nin ko yɛrɛ bɛɛ jɔ olu k'u ɲun bɔ a la fana ala cɛ karisaw bɛ lebu don dɔ ko ye u bɛ malo ko ye a banna awɔ karisalakaw e ma ye ala kɛlen bɛ ka tasuma mɛnɛ min don u ka yɔrɔw la wa n ko hakɛw don a kana k'i ɲɛna ko hinɛtɔ ko don dɛ wallahi diɲɛ hakɛ de wuli b'u fɛ bi n'o tɛ nin waati in i ye tasuma minɛ waati n'o tɛ se mun b'u ye nka ala ka se ka girinna bɛɛ ko ala kɛn bɛ ni jizo ma lajaba s'uma i b'a sɔrɔ tasuma o tora o tasuma ko la jizo fana nana i sen don yɔrɔ dɔw t'a la ka fara tasuma kan nin ye hɛrɛ ye ndesaani u b'a y'u ɲɛ la o se t'anw ye dabali t'anw ye an y'an ta di ala ma an bɛ min fɔ hali bi an ka maakɔrɔw ni an ka diinɛ dɔnbaw an ka maakɔrɔ hamiya Kayi cɛkɔrɔba ɲuman an bɛ dugawu k'a ye ala k'a mɛn an kɔrɔ n'i taara Kayi i b'ale ɲini de wa n'i bɔra ale fɛ yen f'i ka tɛmɛ Mama National fɛ yen a banna n'i y'olu ye Njayi Sibi Kayi plateau la n'i y'olu bɛɛ ye k'a ban i b'i jija ka se Deli Umu Sise fɛ yen nɔ Kayi n'i y'olu ye kaba Kayi sigi jara a banna ndesaani
o kuma Yusu min ye ka dɔ sɛbɛn ye an b'ale ta ni y'ale ta Soir de Bamako n bɛ segin k'a ta tuguni ni ye Soir de Bamako ta an bɛ kuma i k'a dɔn musaka ko kan musaka min ni o kan ka lakilenni k'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn wajibila kow ma hakaja minnu madana fɛn min kɛra i k'a dɔn fangabulon ɲɛma o ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛlenw i k'a dɔn fanga marali kɔnɔna la n'o ye PAG o kɔnɔna la i k'a dɔn k'o bɛna kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ye gouvernement a ye ko dɔ don ba la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn musaka kan ko budget rectificatif min ni i k'a dɔn a kunnama bɛna yɛlɛn dɔɔni kɛmɛ jɔlen na kelen a n'a kunkanfɛ kelen ye musaka nasira fɛ o kumana fɛn min i k'a dɔn Umaru Ongoiba ye ale ye nin fasiri bi Soir de Bamako kɔnɔ a ko min ye minisiri jɛrɛ ye minisiriw ka jɛrɛ n'o conseil des ministres ye n'a kɛra ka bɛn ni utukalo tile 11 ye 2021 san o k'o ye ko dɔ don ba la n'o ye baara bolodalen ye min bɛ sariya bolofara ko fɔ min bɛna bayɛlɛma don i k'a dɔn taabolo la n'o bɛ sariya a n'a musaka o kɛcogo ɲɛfɔ Yusu n'o taara kabi décembre kalo tile 21 2020 san min bɛ ko fɔ ko loi de finance ayiwa min bɛna 2021 ta k'o jalatigɛ o baaraw bɛna kɛ ni musaka minnu ye ni ŋaniya kɔni sirila nka hakilila kunna k'a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye lasili kura minnu ni olu kɛra o lasili kuraw fana kɔnɔna la ko fɔ dɛmɛdɔɲɔgɔnya ka ta ka yɔrɔ dɔw sɛgɛrɛ hakaja min ye k'a dɔn k'a fɔ o bɛna bɔ an ka foroba wagande o musakaw de la a bɛɛ kɔkɔrɔma bɛ don n'o de ye min ye k'a dɔn ko appui budgétaire général ayiwa ani k'a dɔn sectoriel o baaraw minnu olu bɛna kɛ o kumana ko o ko kura minnu ni olu k'a dɔn kungilenna kura minnu bɛna ta n'o lasili fana n'o kɛra i k'a dɔn fangabulon ɲɛma ale ka fɛɛrɛ bolodalen olu bɛ dantigɛli kɛnɛ kan CND maaw ɲɛkɔrɔ o kumana n'o ye action gouvernement plan d'action gouvernemental Yusu k'a bɛ don o lahala de kɔnɔna la ni musaka min filɛ nin ye n'o ye lakilenni musakaw ye a bɛna i k'a dɔn baara bolodalen min bɛna kɛ 2021 san na a bɛna tali kɛ o kow de kan nka a bɛ kunnama bɛ yɛlɛ dɔɔni min foroba wagande ni a k'a dɔn o bɛna o jalatigɛ dɔn a bɛ tali kɛ musakaw taabolo kan ayiwa ko dépense budgétaire min ni i k'a dɔn o kunnama bɛ t'i jɔ miliyari 2 miliyari 200 ani i k'a dɔn miliyɔn 800 ni 41 ayiwa fɛn min bɛ i k'a dɔn o kunnama ko fɔ min bi yɛlɛ o kan o ye i k'a dɔn miliyɔn 500 ani 80 ye miliyari 2000 kɛ miliyari 2000 ani 800 ni 41 fo ka taa se i k'a dɔn min bi yɛlɛ o kunna o ye i k'a dɔn miliyɔn 500 ani 80 ye moi je sais pas ami avec les chiffres jate ninnu wa o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ i k'a dɔn taa min o ni i ye o da min ma n'i y'o da tɛmɛnen dɔ ma o bɛ tali kɛ i k'a dɔn miliyari 2000 800 ani 8 o bɛ tali kɛ o la ko musaka yɛlɛnta o bɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 88 o b'o ko fɔ min bɛ tali kɛ musaka taabolo la hakaja ni i k'a dɔn k'a fɔ kunnama o bɛna kɔrɔta ni 100 jɔlen na 11 ani a kunkanfɛ 19 kelen a n'a kunkanfɛ 19 ye 100 jɔlen na o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn min bolodalen don n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn foroba wagande o kɔnɔ musakaw la o de ye i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 2000 188 ani i k'a dɔn miliyɔn 653 ayiwa min ni k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o da i k'a dɔn tɛmɛnen dɔ ma o bɛ miliyari 2000 ani 155 o b'o ko fɔ ayiwa ani miliyɔn 161 min ni o bɛ i k'a dɔn sariya bolodacogo ko fɔ musaka ko nasira la ko kunnama bɛ kɔrɔta o yɔrɔ fana na 100 jɔlen na kelen a n'a kunkanfɛ 55 Yusu ko min ye fanga marabaw ka fɔ la jamana yɛrɛ ko n'i y'a ye nin bayɛlɛma ni lakilenninw bɛna kɛ k'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ musaka an ka foroba musaka la n'o y'i k'a dɔn budget ye ayiwa k'a bɛna ɲɛsin yɔrɔ jumɛnw ma fɛn min ye lakana ani wolomasiri tabaw ka ko taabolo k'a bɛna ɲɛsin o ma ani ka kolo don fɛn jumɛn na n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ an ka foroba musakaw ni foroba wagande yɛrɛ taabolo ye hakaja fo ka taa se musakaw ma minnu bɛna don kalata ko taabolo la ko nin bɛɛ i k'a dɔn jɔ o bɛɛ jɔyɔrɔ de la hakaja min ye i k'a dɔn ŋaniya minnu bɛna siri ka musakaw k'olu ta ba la min bɛ i k'a dɔn bayɛlɛma ko fɔ politiki bunakun kan ani fɛɛrɛtɔnw ka kow taabolo ko nin bɛɛ lajɛlen ye kunnama bɛna yɛlɛ dɔɔni hakaja dɛmɛdonɲɔgɔnya min bɛ kɛ musaka ko la ko subvention n'o bɛ di i k'a dɔn k'a fɔ n ti o baarakɛdaw ma n'o ye i k'a dɔn courant baarakɛdaw ye i k'a dɔn min ye i k'a dɔn an bɛ hakililakunu kɛ k'a fɔ min ye fangabulon ɲɛmaa ye
shogel ko kala maiga dɔgɔtɔrɔ a ka i ka dɔ dantigɛli kɔnɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen de mada a ka plan d'action gouvernemental kɔnɔ wa ko o tɛ se ka ɲɛnabɔ i ka dɔn ni kunnama ma yɛlɛ dɔɔni musaka nasiraw la hakaja min bɛ tali kɛ i ka dɔn baara bolodaliw na min bɛna kɛ i 2021 o san in kɔnɔna la o kunnama n'i y'o lajɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2,000 ani 50 ani miliyɔn 63 la i ka dɔn sefa wari la musaka a ka dɔn k'a fɔ ko koɲaw nin y'o dantigɛliw ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn waati a baara bolodaliw minnu wajibiyalen don hakaja plan d'action gouvernemental o taabolo la maa min ka nɔbila sɛbɛn don Umaru Ngoyiba an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ. O tuma ministre de l'économie et des finances daba ye sunata ye baara wulila dɛ baara wulila a b'a ɲɛnabɔ a b'a ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛ sɔrɔ nin bɛɛ la wallahi ale fana kumakan mɛn ayi Masumale filanan don a fana ka kuma man jan dɛ a ti kuma kuma muguba den tigilama ninnu tuma dɔ la kana bɛɛ minɛ a nɛnkun ma koyi ayi dɛ tuma n'i y'o minɛ o ma foyi t'i bolo ale tɛ kuma dɛ kuma man jan ale tɛ kuma ala k'an kunna ja moro an bɛ éducateur de renouveau ta commande o ye jɛkulu ye jɛkulu minnu n'o ye coalition malienne pour le droit de l'enfant commande olu kɔni y'a jira k'a fɔ bingali min kɛra utukalo tile 8 min ye civil 15 n'olu ntanyana awa k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔw bɛ awa k'a dɔn bingalikɛla dɔ minnu kɔmala dɔn olu kɔni taara ka taa bi yɔrɔ dɔw kan n'o ye karu ye min ye daw tege ka taa se Otaguna min n'a bɛ Asongo fɛ Gao region na moro an di tɛmɛ abadan n'a ma awa min ye an yɛrɛ an denkɛ n'o ye Amadu Kebe n'u b'a wele ko Darkeb moro ale kɔni fana tunnen don an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɔ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u ka a lajɛ den bɛ yɔrɔ min na n'o tɛ an ka dɔnkilidalaba a ma diɲɛmaa ye a ma min a ma bɔ a banna funangɛni bona ye wali k'o ta ka taa ni o ye ten a banna o bɛ se ka kɛ wa moro min ye aw k'a dɔn dugu minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen utukalo la o k'a dɔn koro ani fo ka taa se daw tege ani aw k'a dɔn Wataguna moro min kɛra sa n'o bɛ Gawo fɛ k'o kɛra sababu ye maa 51 olu kɔni olu ntanyana min filɛ nin ye ko denmisɛnnin caman kun b'o la ko Madi kɔni ko a ka dɔn olu ye nin bɛ waati min na moro a y'u ka kalifa tɔɔrɔ olu a ka dɔn olu kɔni bɛ min fɔ sa min ye bingɛlɛ ninnu ani waleya jugukɛla ninnu n'u bɛ nin dan wale k'o ta ka dugumaw sɛgɛrɛ yalima i ka dɔn ka jamana denmisɛnninw sɛgɛrɛ ko olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u ka maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye Antoine ka dɔn Kaplogan ale ye ka dɔn a y'a jira k'a fɔ min ye kabini san jumɛn min ye ka dɔn bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛra min bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka dɔn olu lakanani ma ani denmisɛnninw lasagoni n'o kɛra septembre kalo tile 20 san 1990 o b'a jira k'a fɔ awa min ye jamana o jamana bɛ yen n'olu tɛgɛ bila nin na k'a dɔn k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la denmisɛnninw ka ɲɛnamaya an'u ka kalanko fo ka taa se ka denmisɛnninw kɔlɔsi ani bingali wale min n'o bɛ kɛ denmisɛnninw na min ye ani ka dankariw yɛrɛ ka adamadenya la min ye o ka dabila yalima ka denmisɛnninw ka dankariw ka hakili la n'o ye papali sugu dɔ ye ani ka dɔ gɛlɛya sugu dɔ ye ka denmisɛnninw sɔrɔ k'o ye denmisɛnninw ka hakɛ dɔ ye ani jagoya baara ko dankari nin bɛɛ lajɛlen la nin ka dabila denmisɛn fɛn min ye den daani ye a banna maa bɛ t'o don ko dɔw da fɛ wa communiqué la sa ko maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u b'a ɲini CNT maaw fɛ k'a ɲini an ka wolomasiri tabaw fɛ Mali kɔnɔ yan u ka lajɛ min ye k'a dɔn k'a ɲini awa ko sugu bɛɛ lajɛlen la minɛn ka d'u ma walasa i k'a dɔn u bɛ se ka jamana lakana cogo min na walasa u bɛ se ka jamanadenw lakana cogo min o tuma jamanadenw bɛ se k'u ka taa ni ka segin kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya m'u sɔrɔ wa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u b'a ɲini fana ni dan min karila n'o ka président n'o ye Antoine Kaplogan a n'a ka bureau bɛɛ lajɛlen da min karila denmisɛnninw na ani dugumaw la u ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a lajɛ maa minnu ye nin kɛ u ka kan ni min ye k'o da u kan dɛ n'u yera kɛ k'u kiri ka tila k'u kiti n'u yera
e mun b'a kɛ ka sentigɛ ta de wa moro ko ni min filɛ ko i k'a dɔn ko nin ye gɛlɛya ye ka lase diɲɛ ma n'o ye crime contre l'humanité o tuma ko man di maaw u ka nin kunnafoni na sa u y'a jira k'a fɔ awa min olu tɛ jɛna cogo di maa si tɛ jɛna dangakari denmisɛnw na maa si tɛ jɛna wa jamana ka lakana fana ko bi denmisɛn tɛ se sini maakɔrɔ ye wa a banna ni bi denmisɛn banna fa la sini maakɔrɔ na sɔrɔ ayi a jamu tɛnɛ n'ale ka fasiri a y'a bɔ indicateur kɔnɔ k'a jamu tɛnɛ u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la dɛ o ye ɲɛ b'a la kɛlɛ yɛrɛ de mafiya yɔrɔ ye nin ye denmisɛnw ni musow de bɛ lajaba sɔrɔ olu de bɛ lajaba sɔrɔ dɛ u tɛ ala dɔn kɛlɛ bɛ ka kɛ kun min kama wallahi e ni hɛrɛ ye ala k'an kunnaja amina yarabi kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ moro an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la nka an tɛ taa sugu la cogo si n'an ma taa min ye groupe commerce la nka yanni an ka se sa moro an bɛ munumunu an bɛ yen bila ka taa pharmacie kura verse la ka sɔrɔ ka taa commerce la Ablaye fe wala an b'a daminɛ a daminɛ yɔrɔ la Mariam fe wala ka taa laban Ablaye fe baasi tɛ an b'a kɛ ten an ka taa sugu la mura an ka wasa sɔrɔ yɔrɔ siga bɛ kalo ko la siga t'o la a banna o kuma na waati bɛɛ bɔra jamukan bɛɛ ɲɛfɔra faamuya sɔrɔla la a banna nin cogo don a banna sanga ni waati kunnafoni baara kɛcogo kura a banna n'a kɛcogo ɲuman renouveau o de don aw ani anw siga t'a la a banna o kumana Yusu i ka dɔn k'a fɔ an bɛ aujourd'hui ta aujourd'hui ale ye sɛbɛn ye a kɛn bɛ ka fasiri kɛ ka ɲɛsin an ka fɛɛrɛtɔn belebele dɔ ma an siranna fɛn dɔ ɲɛ an hamina n'a ye Yusu i k'a dɔn ni ma farati o kun bɛ i k'a dɔn URD kan dɛ an ko Sumayila Ala ka hinɛ a la a taalen kɔrɔ kɔ u k'u cɛsiri a banna n ko maa kelen sa tɛ duguba ci nka a bɛ duba lanɔgɔ wallahi an ye nin fɔ yan an bɛ k'a jira k'a fɔ fɛɛrɛtɔn belebele ninnu bɛɛ lajɛlen bi ta n'a bi ɲini ka kologiriya yɛrɛ sɔrɔ kuma min n'i ma farati u bɛ k'a ci ka yɛrɛ kɛ waati a banna ko ŋunuŋunu bɛ URD fana kɔnɔ bi dɛ an kɔni sigira n'o ye sa ŋunuŋunu k'a bɛ URD kɔnɔ min ye Kasimu Tera ye ale ye ni fasiri bi aujourd'hui kɔnɔna la Kasimu ka fɔ la a ko min ye i ka dɔn ko min ye sɛbɛn dɔ ye k'o bɛ munumunu salo la maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn min n'o bɛna wajibiya ko fɔ ka conférence nationale kɛ u ka i ka dɔn jɛrɛba jamana kɔnɔna la Kasimu Tera ka fɔ la a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni minnu ni olu ye i ka dɔn kunnafoni jɔnjɔnw ye i ka dɔn ko olu y'a jira ko bɛ min ye sɛbɛn ye a bɛ fɔ min ma ko pétition k'o bɛ munumunu salo la mantonw jukɔrɔ a ma bɔ kɛnɛma fɔlɔ ko nka k'a bɛ munumunu salo la maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana Yusu k'u bɛna wajibiya fɔ conférence nationale de ka sigi fɛɛrɛtɔn tɔgɔ la n'o ye URD ye o kumana ko fɛn min i k'a dɔn o min bɛna jate bɔ jate min i k'a dɔn k'a fɔ n'o kan ka kɛ o ko a bɛ ko i n'a fɔ ɲina kelen don ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔ o kumana ko fɛn min ye sɛbɛn ye n'o ye pétition ye ko jɛkulu dɔw ko olu de kɛlen don k'a wuli k'a jɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn o jɛkulu ye olu minnu kɛlen don ka pétition ko wuli k'a jɔ ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛmaaya la ko maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ minisiri kɔrɔ ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ balima ye Saliku Sanɔgɔ ayiwa ko o b'o ko maa ɲɛmaaya la o ko conférence nationale ko wajibi de don a ka sigi sen kan wa ko san o san de a bɛ sigi sa o kumana a sigikun ye jumɛn ye jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni o jɔyɔrɔ faba tɛ a bɛ fɔ min ma ko poste vacant yaasa ka maa sugandi ka bila o jɔyɔrɔ ninnu na o k'o minɛn fa k'o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ siraw kan min n'o ye walansɛmɛ siraw ye ani ndaɲani siraw ye o ko n'olu ma ɲɛ kɛ kɔ ko fɔ olu maa masina olu tigilamaw fana ka nɔrɔ bila o k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn ko caman kɛra URD kɔnɔna la maa caman daɲɛna ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko bureau exécutif k'a tɛ ka miiri i k'a dɔn k'a fɔ nɔrɔbilako la ka ɲɛsin o maa daɲɛni ninnu ma ko san 2 bɔɲɔgɔnko o bɛ i k'a dɔn o ko bɛ munumunu salo la ayiwa ko min ye i k'a dɔn Ala ka hinɛ a la fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu daɲɛna olu ma nɔrɔbila o ko fɛn min ye i k'a dɔn maa dɔw ye olu dɔw y'a jira k'a fɔ ko kɔni ye i k'a dɔn nimisako ye ko sabu o man ka ye URD kɔnɔ ko munumunu salo min ni sɛbɛn min bɛ munumunu salo la n'o ye pétition ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ i k'a dɔn jalaki ta ka maa fana sɛgɛrɛ min ye n'o ye maa ɲɛmaaba ye an bɛ don min na i ko bi n'ale de bɛ maa ɲɛmaaya la waati la tɛmɛ don professeur Sanogo ayiwa ko o bɛ fɛ ka i k'a dɔn i bala a sigiyɔrɔ in de la ko ka jɔyɔrɔ in ko i k'a dɔn k'a fɔ ko k'o kɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔ badabada ye ko président intérimaire ayiwa ko o bɛ fɛ olu bɛ fɛ k'u ka candidat o de jagoya pembe maaw kunna ko o ye dɔw hakilina ye k'u kɛn bɛ k'o jalaki ta ka Sanogo sɛgɛrɛ
ayiwa ko min ye kandiga ko ye ayiwa ko o fɛrɛ n'o dabali min ni o bɛ ka tigɛ i b'a ye k'a fɔ ko u bɛna mun de kɛ k'u bɛna jɛkulu dɔ sigi ko commission des sages ko commission des sages ko o de bɛna i k'a dɔn k'a fɔ cɛbɔ sugandi fɛɛrɛtɔn o tɔgɔ la ayiwa ko k'a sɔrɔ ko i k'a dɔn tɛmɛ kan ka kɛ kalata o de fɛ fɛn min i k'a dɔn section kalataw ye ka na se i k'a dɔn k'a fɔ kalata taa woro bɛrɛw ma i n'a fɔ u ka fɛɛrɛtɔn a ko ɲɛnabɔ sariya sɛbɛnw b'a fɔ cogo min na fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu filɛ nin ye k'u barokɛ ɲɔgɔn o ye nin de fɔ ko o de y'a k'a dɔn pétition in yɛrɛ munumunu salo ye ko min ye i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko pétition in k'a ka wuli munumunu salo maaw ka mantonw kɔrɔ ko a kɔni bɛ sen na a ma da kɛnɛ ma fɔlɔ ko a kunba dɔ ye mun ye jɔyɔrɔ minnu lankolon don ka maaw bila ko jɔyɔrɔ fa olu nɔrɔbila ka sugandi ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ka taa se maa minnu daɲana i n'a fɔ ala ka hinɛ la Sumayila Sise n'o ye maa ɲɛmaaba yɛrɛ ye ko nɔrɔbila ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn u yɛrɛw ka fɔ la ni maa kofɔlen ninnu ka fɔ la ayiwa ko président o kan ka kɛ maa ye maa min ni a tɛ fan si fɛ a bɛ fɛɛrɛtɔn de tɔgɔ la o kumana k'a bɛ kɛ fɛɛrɛtɔn ka cɛbɔ ye ka bɔ ni fɛɛrɛtɔn ka garisigɛw ani u ka wulikajɔ n'u ka dɛmɛ ye ka taa fɛɛrɛtɔn o jɔyɔrɔ fa kalataw olu kɛnɛ kan a ka ja min bɛ tali kɛ kalata bakurunba nataw la ani k'a dɔn jamana ɲɛmasigi kalata nataw la ɔ fɛn min ye kunnafoni labanw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen maa ɲɛmaw la i n'a fɔ ko vice président yɛrɛ fo ka taa se maa wɛrɛw ma k'olu bɛɛ lajɛlen y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na ka ban ayiwa k'a tɔ kɔni ye ka taa di cabinet dɔ ma ICO ka cabinet o bɛna ko jateminɛ o ye maître Mohamed Sanogo maître Mohamed Sanogo ka yɔrɔ ye ale yɔrɔ man jan cour d'appel la Bamakɔ yan ɔ ko in tɔ mana bɔ da min fɛ Kasimu Tere ka fɔ la ko o na fasiri affaire à suivre an ye nin bɔ aujourd'hui kɔnɔ o ka bidon bɔli don Tere ka nɔbila sɛbɛn don Mori Yobla an bɛ Nouvelle Horizon da min ye an ka majorité kɔrɔ min bɛ mi n'olu ni ibolu tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga n'u y'a jabɔ awa ka dɔn olu kɔni wulilen dɔ bɛ yen k'a fɔ ko min ye hali nɔr k'o tɛ fara transition kan i bɛ k'a fɔ saya moro awa ka dɔn jɛkulu olu kan bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ye jɛkulu ninnu jate minɛ RPM ani a nɔkama dɔw de dɛ moro ninnu kɔni kɛ bɛ ka olu kɛ bɛ fanga sinna ye bi dɔwɛrɛ tɛ olu ko olu ta tɛna kɛ sogɛla ko kɛlɛ ye wa o dun bɛ sogɛli ye dɛ o b'a ye ko samiyafɛ banakɔta walahi ɲɛ tɛnɛ o ye nka a b'a ye a banna moro min ye aw ka dɔn parti minnu dɔn RPM ani aw ka dɔn jɛkulu minnu tun bɛ RPM nɔfɛ a waati min ye parti belebele min n'a kɛra sulɛ bi o ye Adema PSJ ye moro o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Alliance pour la solidarité au Mali Convergence des forces politiques ASMA ani Union pour la démocratie et le développement UDD o tɛ cɛma Iber Kulubali ka parti wa ani ASMA Choguel Kogala Mayiga ka parti o ma tɛmɛ ka bɔ yen CODEM min ye Fuseni Amion Gino ale ka parti o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye yɛlɛma ye aw ka dɔn Musa Mara k'a dɔn ale b'o kɔnɔ koyi CDS mɔgɔtigiya Blaise Bere awɔ CDS mɔgɔtigiya ale tun ye conseiller Kuluba ale tun ye conseiller Kuluba ale tun tɛ fɛ ka bɔ Kuluba ale maa wɛrɛw fana sigilen Kuluni de ne ma ni min t'a la o ye Sina ye n'i b'a la ko jogo fana tɛ fɔ a banna nka a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan a bɛɛ kɛra an ɲɛna maliden ka tugu dabila fo maliden ni maliden tugura de an ka tugu dabila o de bi fɛrɛ a ma n'an ma tugu dabila fiyewu jamana in b'a si bɛɛ kɛ ta danga tɛ wallahi danga tɛ moro ninnu minnu filɛ k'u nana ka na jɛkulu dɔ wuli sen kan min ye aw ka dɔn ŋaniya min bɛ min ye k'a lajɛ ko dɔ bɛ fara transition kan minnu bɛ n'olu tun bɛ fanga diya la olu de kɛn bɛ fanga sɛnɛmatɔn ye moro aw ka dɔn jamanadenw kɔni an dɔw bila bɛ an yɛrɛ ma moro anw kɛn bɛ dɛgɛ susunkolokala ye moro aw ka dɔn kunnafoni di sira turu na sa o y'a jira k'a fɔ aw ka dɔn ni jɛkulu min filɛ nin min ye olu ka fɔ la ko aw ka dɔn olu na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko hali ni Choguel ka kuma mɛn ani ko taabolo ye ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ko dɔ bɛ fara transition kan cogo min na moro aw ka dɔn min ye ko awa ni hakili b'a la min ye Asirifu Sarafa Sherifo de Ɲɔrɔ ale aw ka dɔn n'o ye Boye Aïdara ye ale kɔni ye a yira ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ aw ka dɔn an kana taa n kunfɛ min ye u k'a lajɛ ka dɔ fara transition kan walasa ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min yanni jamana ɲɛmaa kura ka sigi
sogeli tɔgɔ min b'a la hali n'a ka di maa dɔw ye o tɛ sogeli tɔgɔ min b'a la fo ka bɔ a la de. Non mais e na lanje sa RPM olu farala ɲɔgɔn kan Adema ani Asma ani UDD ani Kodem ani Yɛlɛma ani CDS Moro nunu farala ɲɔgɔn kan a ko kana dɔ fara fɛn kan ko u da don ko la ta. Awɔ. Ni ye u bɛ se k'a kɛ o. U bɛ se k'a kɛ. U k'u cɛsiri. U bɛ se k'a kɛ. Cɛsiri de ye ko bɛɛ ye o. Moro u ka kunnafoni di sira fɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko awa min ye Ali Sogali Kokala Mayiga a ye bɔlen min kɛ ko b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye transition k'a mɔnɔbɔ ko o nege bɛ aw k'a dɔn minnu bɛ fanga la bi dɛ ko an k'an sɛgɛnni min ye politique ko mankan dɔ wɛrɛ ye ko kura kun. Ni cɛ o cɛ y'a wuli yan i ta fila ni kunkuru. A banna. I b'a wuli transition bannen kɔ de n'o tɛ transition wa. A ye ninnu minnu filɛ nin mɔgɔ tɛ ninnu kɔ bilen koyi. Hali ni maa b'u kɔ. Hali ni maa b'u kɔ olu da tɛ kalakariya tun. Walahi. U ye min da malidenw kan yan nɔ ko ninnu ka sɛbɛn nin caman ka sɛbɛn kan ka ye kiri bulon kɔnɔ bi a bɛɛ ni Ala cɛ. U ɲɛna ko ɲɛna kɛra o kɔ wa. A banna. Ni girinkajɔ bɛɛ kun de ye se kana k'o sɛbɛn o ma se bɛ k'a ma. Sɛbɛnnu minɛna dɔrɔn France 24 b'a fɔ. Se bɛ k'a sɛbɛn kelen kelen bɛɛ ma. Malien a été arrêté n'o kɛra communauté internationale bɛ wuli. Wa ni Ala ka arrêté communauté internationale bɛ wuli u ta de la dɛ Mali ta tɛ dɛ. N'an y'i arrêté Mali ko la cɛ o cɛ wuli o la i k'u bɛ kari. A banna. Communauté internationale olu tɛ maa minɛ na don o don u ka yɔrɔ la yan. Moro. U ti maa kiri la don o don wa. Min ye aw k'a dɔn. Minnu ka sɛbɛn kan ka i kiri bunna kun kan olu kana k'u b'u da don faso ko la o de ye dusukasi ye o. Ko jamana don dɔ ka fɔ la nin da tɛ minɛ dɛ. Critiquer cette nouvelle opposition en gestation. Il estime que c'est un regroupement d'opportunistes, de frustrés de l'ancien régime Ibrahim Boubacar Keïta qui veulent s'inviter. Ka jamana bilisa tuguni ko politique kɛlɛ u k'a kɔrɔbɔ. Nafa ɲininaw ni ngolongolobaw ni jamana cibaw. Minnu ye Burama dɛmɛ ka jamana ta tiɲɛ. A banna. Ala ma mɛn. Olu de mankan filɛ nin ye. A bɛ n'a fɛn bɛɛ bɛ bɛn Mali la yan. Ala k'a kunna diya. Amina yarabi. Ni sɛbɛn ni ye Demba Condé n'ale ka fasira an bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. N bɛ fɛn dɔ f'i ye ni Ala n'a kɛra cɛ ni kiiri tigilamaw bolo donna sɛbɛnw na sisan nin bɛɛ b'i da gulo bara ni sigi sewu. A banna. Mankanba bɛ kun ye nɔminɛ kana kɛ de. A banna. Wa nɔminɛ in bɛ kɛ dɛ hali ni ninnu m'a kɛ san 10 ɲinan kɔ nɔminɛ bɛ kɛ. A banna. Awɔ. Ala k'an kunna diya. Bɛɛ k'i sigi n'i ta ye. Ni sani. An ka jamana ta tiɲɛ ka d'a ma ka tila ka na sigi koba kundaw ni gwangari kan fɔ ni burukusi kan fɔ la ɲɛ. Ni ye kɔlɔkɔlɔ ko ye. Ala k'an dɛmɛ. Ami. Jamana nin ti bɔ nɔgɔ la ten n'an ma tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye ka tugubanciya dabila. A banna. Ninnu y'a kɛ Ala ma mɛn. Ani bi cɛ dɔw ko n'i ye Burama taatɔ ye ko taama bɛ k'olu su kan u sara. Ayi foyi. Burama taara k'olu to yen. O da kelen don. U ma fɔ a tɛ ten k'u bɛ sa a tɛ ten nɔfɛ. Ala kosɔn sa. A gɛlɛyara u bolo e ye jɔnni taatɔ ye. Ka janfa siri o fana kama tan nɔ i n'a fɔ minnu bɛ ka labɛn Sogɛli kama k'o bila sinama sira fɛ. A malo n'a lebu an bɛɛ sigilen fila kɔnɔ bi. A banna. Amadu ye cɛ ye dɛrɛ. N tɛ sani. A bɛɛ n'a la cɛ. Amadu ye cɛ ye dɛrɛ. I da Amadu an b'i kunkɔrɔta ni juguman ye. Ala k'i da yɔrɔ nɛ ma. An b'i kunkɔrɔta ni juguman ye. N y'o de fɔ. Ture. Balimakɛ bɛ Yusu Samake an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Ani i k'a dɔn kɔrɔ kopla a da ka wuli teri. A baden teri. N'a y'a ɲɛ an b'a fɔ n k'a si kelen min. A banna. Yusu Mali Tribune n b'ale ta ni ɲɛ Mali Tribune ta min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbasifale kɔfale bolomayɛlɛmaw nin b'o de bolo fɔ fɛn min ye kiri bunakun ye a ka ja kɔnɔ wari ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko bolomayɛlɛma sifale k'u bɛna o bolo da wa ɲininkali to min sigira o kumana ko o ko bɛ tali kɛ jumɛn kan Abdramane Diko a y'o fasiri bi Mali Tribune kɔnɔ. Abdramane Diko ka fɔ la ko maliden kɔnɔwari ka jamanaden dɔ tun bɛ Mali la yan ale minɛna Mali kiiritigilamaw fɛ ni ka worobanyasiri k'a bila ka taa di kɔnɔwarikaw ma ko Ben Souk ale ye kɔnɔwarika ye a tun bɛ Mali la yan ko Mali kiiritigilamaw kɔni wulila i n'a fɔ parquet fana y'a ɲɔgɔnna daminɛ cogo min na ka ɲɛsin kɔnɔwari jamana ma a ka ja parquet min n'o bɛ commune 4 na o parquet ko fɔ olu fana ye nɔminɛ bila maliden dɔ kɔ jamana kɔnɔwari jamana la ni i k'a dɔn
k'a fɔ finitigi dɔw ka taa sira ko Interpol o kumana o ye Karimu Keita ye ko min ye kɔnɔwari jamanaden ye o taalen min filɛ ko Karimu nana wa sifale boloma yɛlɛma don wa o kumana ko Karimu nun tɔgɔ madanen don fɛn dɔ la a kan kana dantigɛli kɛ ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na o ye anw yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn ye Birama Ture o ka tununi ko la o min tununa pelengete ale bi kibaruya ma dɔn ayiwa ko min ye k'a dɔn Nsongi Sɔn de ye nin ye wa ko i k'a dɔn Nsongi Sɔn don wa to min sigira ɲininkali to min o kumana ko Bensuka ale ka minɛni ni k'a bila ka taa di Kodowari jamana a kiiritigilamaw ma i b'a dɔn kunnafoni olu caman fɔra a ko la k'u y'a jira k'a fɔ ko bɛngoma ɲɔgɔnya ani bɛnkelenya ni baara ɲɔgɔnya o min bɛ i k'a dɔn Bamakɔ o kiiritigilamaw ni Abidjan kiiritigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a bɛ tali kɛ o de hukumu kɔnɔna la ayiwa ko ɲɛw kɔni mununen don ka sin jɔw ma bi n'a ma ɲa k'an y'u ta d'u ma u fana k'an ta d'an ma koyi ko ɲɛ mununen ka sin jɔw ma bi o ye Karimu Keita ye jamana ɲamakɔrɔ de o kumana ko mandat d'arrêt international o de bilala ale kɔ kan min kɛra Interpol maaw fɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 5 ye 2021 san in na procureur min y'a kɛ o ye tribunal min ye procureur ye procureur de la République min bɛ tribunal de grande instance la sigidaba 4 na o kɔnɔna la a bɛ don cadre min kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ye nominɛni cadre ye ko parquet i k'a dɔn communiqué kɔnɔna la olu y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni y'a kanu nin ko ninnu ka kɛ i k'a dɔn ko u bɛ fɛ ka Karimu lamɛn olu m'a fɔ k'u b'a minɛ koyi k'a kana de a ka lamɛn a sigi de kɛn bɛ k'a kɔnɔ o la nka kunnafoni ye fɛn min yira u y'a jira ko Kɔnɔwari kiiritigilamaw ko olu fana y'a jira k'a fɔ k'u ni Mali k'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'u bɛɛ lajɛlen na bɛn kelen na ko ka ko dɔw ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja min bɛ tali kɛ Karimu ka dɔw nɔminɛni kan k'u b'o baaraw la ɲɔgɔn fɛ kiiritigilamaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye Bensugu ka minɛni ye ko Bensugu yɛrɛ ye jɔn ye ko député kɔrɔ don député maire ale tun bɛ i k'a dɔn Kɔnɔwari dugu min na o ye Dabu ye Dabu député maire a k'a cɔmina Bamakɔ yan nɔ tarata tɛmɛnen ni k'a kɛ koli ye k'a ci ka taa di Kɔnɔwarikaw ma o kumana ko ale k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu ka laɲini y'o ye o de ye ko Génération et Peuple Solidaire GPS olu minnu bɛ yen ko olu y'a jira u ka maa ɲɛmaa n'o ye i k'a dɔn Guillaume Kibafon Soro ko ale yɛrɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaakɔrɔ ye ko fangabulon ɲɛmaakɔrɔ don ani wasabulon o ɲɛmaakɔrɔ fana don Kɔnɔwari kɔnɔna la ka ale yɛrɛ ko a kɛn bɛ mangoni ye Kɔnɔwari jamana kɔnɔ bi o kumana yen tigɛlen don a la o kumana Yusu ko ale y'a jira i k'a dɔn laseli dɔ kɔnɔ n'o ye communiqué ko Bamakɔ ko ale ka tɔnden kologirin dɔ minɛna Bamakɔ o kumana ko a ye communiqué min fɔ sa ko ja a bɛ tali kɛ ni maa kofɔlen de kɔ kan o kumana Yusu ko a ko min filɛ nin ye ko a dɔ la ko a t'a dɔ fɛn min y'a to nin cɛ in minɛna k'a bɛɛ kɛra kiiri ni sariya taabolo de kɔnɔna na bingani ma k'a kan o kumana ko laseli dɔw fana y'a jira procureur min bɛ yen n'o bɛ i k'a dɔn tribunal de grande instance communiqué o yɔrɔ la ale y'a jira ko min ye Bensugu ka nin minɛni ye a dɔ la ko Bensugu yɛrɛ yera jɔnniw fɛ o de y'an ka gendarmew ye gendarmew de y'a jɔjɔlimajɔ fo ka taa cɔmi wa k'a kɛra i k'a dɔn procureur yɛrɛ ka yamaruya de kɔnɔna la sigidaba 4 na procureur ko don n'o ye Idrissa Amidu Ture ye Yusu ko a waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛra o cogo la wa k'a kɛra ni mandat d'arrêt international fana hakilina ye min ni Kɔnɔwari kiiritigilamaw n'o ye kiiri maa ɲɛmaa n'o ye musolaka ye ale fana y'o laɲini kɛ ale yɛrɛ bɛ i k'a dɔn cakɛda min na o ye i k'a dɔn ko juge de 9e cabinet d'instruction tribunal de première instance Abidjan Plateau o de ye laɲini kɛ o kumana Ture a ko laɲini ko baara in kɛra n'o laɲini kɔnɔna de ye ko mandat min ni o yɛrɛ bilala kabini novembre tile 16 2020 san na k'a tigi jɔjɔlimajɔra fo ka n'a minɛ ka bɛn ni wagati in de ye k'a bɛ tali kɛ fɛn jumɛnw na nin man ye ko dɔ de kɛ jamana kɔnɔ Kɔnɔwari dugukolo kan ko min tɛ ko bɛɛ ta ye ko sariya nabolo ni i k'a dɔn baaraɲɔgɔnya sariya ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni bankuw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛra sabu ye i k'a dɔn Bensugu ale kun bolila ka n'i dogo Bamakɔ yan kabi 2020 san nka k'a cɔminen nin ye k'a di Kɔnɔwarikaw ma an sigi bɛ k'an ka Karimu kɔnɔ u k'an fana ta d'an ma ka falen awɔ falen de don awɔ sifalen de don sifale don an k'a tɔrɔ kɛ ɲɔgɔn na an y'u ta di u fana k'an ta labɛn k'a bila ka na maa min ka nɔbila ye nin ye Abdramane Diko don an y'a bɔ Mali Tribune kɔnɔ u ka bidon bɔlen Moro droit de l'homme CNDH min ye Abibu Buware Moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ de ka kɛ min ye a k'a dɔn sécurité d'État i k'a dɔn k'a lajɛ min ye sariya minnu bɛ
a kɔnɔna na min aw ka dɔn k'a lajɛ ka min ye siginka ka ko kura kun min aw ka dɔn ministre de la justice droit de l'homme i ka dɔn garde so Mahamadu Kasoge ale tun bɛ kɛnɛ kan ni Abibu Buware muru a donna kuma la waati min na a y'a jira k'a fɔ dan min ye aw ka dɔn dan min ka kari maaw la Kayi mara la o ti dɔwɛrɛ aw ka dɔn min ye jɔnya kuma min bɛ sen na muru dɔw kɔni ka du cira dɔw kɔni aw ka dɔn maga kɛra olu yɛrɛ farikolo la wa i ka dɔn dɔw kɔni bolila ka taa dugu wɛrɛ ka t'u yɛrɛ sigi ye ka cikɛforow minɛ u la i ka dɔn ka cikɛforow minɛ u la ko o man kan cogo si la muru ko n'i ye jateminɛ kɛ na kile kɔnɔ denw i b'a ye min ye aw ka dɔn ka dankari buna adamaden la muru aw ka dɔn bɛɛ n'i ka sariya bɛɛ n'i ka hakɛ muru aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la rapport min bɛ aw ka dɔn min bɛ tali kɛ min ye an ka kalanko kan muru aw ka dɔn a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan ani ka dɔn min ye denmisɛnninw olu ka kɛ kalanko ye muru n'o bɔra ye bingali jugu min n'o bɛ kɛ aw ka dɔn maaw la fo ka taa se aw ka dɔn danbi kari musow la cogo min ani muso ka hakɛ ko ka nin bɛɛ lajɛlen aw k'a lajɛ muru a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ gafeba ye walasa aw ka dɔn yɛlɛma bi don ninnu na cogo min na muru aw ka dɔn aw min ye an kunnafonidilaw u da ma dogo la dɛ min ye aw ka dɔn waleya min bɛ ta k'an sɛgɛrɛ muru ani ka dɔn maa k'i ka hami n'i ka hakilina fɔ démocratie la aw ka dɔn ko n'a ma kɛ ni ninnu ye yalima kɛ ni fɛn dɔ k'i hakilina da fɔ muru ko o bɛnnen don démocratie kɔnɔ ko da man ka kari olu tigi la a kuma kana bila kɔni da man ka kari o la dɛ a banna muru n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn syndicat olu fana ka aw ka dɔn min ye olu ka taabolo bɛ yen n'o ye aw ka dɔn liberté syndicale muru aw ka dɔn ko n'olu ka kan muru nka i ka dɔn aw min ye n'olu y'o daminɛ da min bɛ kari olu la o ka hakɛ nɔfɛ muru ko fana man kan cogo si la a bɛ Buware muru a y'i da don a bɛɛ lajɛlen la i di k'a sɛgɛsɛgɛ min ye aw ka dɔn CADHP muru aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn min ye farafinna ale ka aw ka dɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ adamadenw ka hakɛ la kɔlɔsi muru a kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kan aw ka dɔn aw min ye fɛn fɛn bɛ yen ni olu ka aw ka dɔn olu ka wulikajɔw ye olu b'a fɛ o ka taa o cogo sira fɛ min ye olu mana aw ka dɔn k'u da don fanga la u mana k'u da don politiki ko la olu ta kɔni min ye danga kana kari adamaden na wa adamadenw ka hakɛ ka d'u ma n'o kɛra sisan kuma bɛ dɔgɔya o a banna hali sariya baden kiritigɛ baden bɛɛ bɛ hakɛ sɔsɔ ni sariya sɔsɔ de nɔfɛ wa a bɛ Buware muru a ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ i ka dɔn a y'a fɔ ni majigi ye a y'a fɔ ni aw ka dɔn maa minnu bɛ kɛnɛ kan ani a bɛ lase maa minnu ma bɛɛ lajɛlen ka faamuya muru a ka dɔn a kɛnɛ kan sa minisiri tun bɛ yen min ye aw ka dɔn Mahamadu Kasoge ale kɔni a ye foli ani tani a y'o lase aw ka dɔn Abibu Buware a n'a ka aw ka dɔn ekipu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye a baarakɛɲɔgɔnw ye k'a jira k'a fɔ u bɛ wulikajɔ min na muru a wulikajɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw ka don kan ka f'u ka baara la i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min yɛrɛ ci baara don i kan ka fɔ a la ani foli ka kan dɛ muru a kuma a y'a jira k'a fɔ nin minnu dira ale ma min ye olu kɔni na wulikajɔ kɛ min bɛ yen k'a fɔ aw ka dɔn ni o bɛ ɲɛnabɔ muru i ka dɔn sika ka bɔ a la cogo sugu bɛɛ lajɛlen la an bɛ sariya jamana de kɔnɔ wa a bɛ jamanaba de kɔnɔ n'o ye Mali ye muru i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ni Agibu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa basigi ani lafiya ani adamadenw ka hakɛ i ka dɔn o bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na ala k'an kunnaja Hayidara bɛ fo fana ni Adama bɛ fo fana n'ale ka fasire an y'a bɔ min ye républicain kɔnɔ ala k'a kɛ fɔlen amina rabi o tɛna dansigi bi laseliw la de sabu min kunu sugandira olu kɔni kuncɛlen ye nin ye an bɛ se ka foliw kɛ bakurunba foli ye ka kelen foli dɔw fana kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kulomajɔ la Yusu Bataki cibaw ka ca an tɛna se ka bɛɛ ta i tɔgɔ ma an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye an terikɛ bɛ Kita Sanba an b'ale fo ka Sɛnparana ka ɲɛmaa fo Rokiya Jara an bɛ foli k'a ye ka Modibo Kulubali fo Alu Sidibe o y'an yɛrɛ den n'an cakɛɲɔgɔn ye groupe Renouveau la yan ayiwa ka Madu Diko k'a ka foli kɛ ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an kanubabaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo Yusu an bɛ foli kɛ Silalakaw ka denbaya ye ndenw don u filɛ Filabugu la k'a dɔn k'a fɔ an ka foli b'u ye Burama Sila n'a furumuso Gundo ka taa se Fode ma ani Kaka ni Jabi an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko i k'a dɔn matigi musokɔrɔba ko bonya barika n'o ye Bafana Sanɔgɔ ye k'a Sanɔgɔ i bɛ Sumayila Jofolo Kulubali Alimaɲi ko k'a ka foli f'i ye Yusu
ko jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan ayiwa Sori Jabate Canada ale fana ko k'a b'an lamɛn kosɛbɛ ka taa se Sori Jalo ma ale bɛ Douanza sigi la Umu Sise Kayi ka taa se i ka dɔ Gundo Kamisogo ma Kita Kolibugu an ka foli bɛ Fuseni Samake fana ye ko Sananbɛlɛ ka taa se i ka dɔ Dramani Buware ale y'i ka dɔ bololabaarakɛla ye Kɔnɔbugu an ka foli ba ye ka Dado Sifo Marikala a n'a ka maa ɲɛmaa n'o Isa Sangare Marikala radio ɲɛmaa don o kumana Yusu ani ka dɔ Amadou Sise ale fana bɛ jɛnɛ ye ko jɛmukan in k'u fana b'a lamɛn kosɛbɛ ni Ala ka jɛ Abdala Haidara k'ale bɛ Dalakaw fana ko k'u ka foli f'i ye su ni sanga in na. Moroni olu fo sa an bɛ foli lase aw ka dɔn min ye Amadou Diané ale bɛ Titibugu la ani aw ka dɔn min ye an yɛrɛ ka Usain Bolt n'o ye Mala Fofana ale pièce virila Jara ni Moroni ka ko la Aluja actrice Aluja Basigine Keita Jangine Keita an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro ka Gawusu Magaji fo foli an b'a lase Alu Buyaki Kamara ma don ma ɲugu ti damba an b'ale fo min ye Kati Malibugu la Moro ka Debi Traoré fo ya fo Diboli an yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye foli an b'a lasa ma sanga ani waati ale bɛ pharmacie kɔnɔ ye Seba an b'a fo ka Salifu Magalu Moro a ko k'i ka cɛkɔrɔba ale an b'a fo ya fo Titibugu la Moro i ka dɔn san gouverneur an b'a fo Ousmane Samake a n'a furumuso ka foli lase Kayi gouverneur ma n'o ye aw ka dɔn min ye Musa Bala Kumare an k'a fo ka waleɲuman dɔn Moro ka an bɛ ɲan an ka cɛkɔrɔba an k'a fo Moro ka Labali Ɲang fo Tijan Ɲang ale bɛ Gabon Wara Ɲang malien de l'automobile la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro k'i wolowolo femme Fatikaya Madame Bama Fatikaya Gise Nigila k'a ka foli biya Papa Sangare Moro Saga service an b'a fɔ a n'a furumuso Mamu Sakɔ ninnu bɛ Fɔnbabugu la ka foli ani tanu k'o lase min ye Sori Sabakɔna Sori Kɛmɛso Sori Traoré ka taa se Sori Jakite ma ninnu ye Sori saba ye kɔna an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka foli lase Banu Magaji Bernard Tapi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Moro Gilles Sempara an b'a fɔ Universel Beauté la ka foli lase min ye Buramasire Sempara Universel Coiffure Zumana Sempara Universel Coiffure an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni y'olu fo an bɛ i ka dɔn Abbas Touré k'ale ka foli kɛ Côte d'Ivoire sigi la nin sanga in na Madu Sogore an ka foli ba ye ka Fanta Sogore fo la Poussine ka foli k'a kɛ Almadan Ibrahim Touré ale bɛ Sénégal k'u b'an lamɛn kosɛbɛ i ka dɔn min ye Mamadou Zumana Sidibe ale ye Kayi gouverneur kɔrɔ ye an ka foli ba ye jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan Yusu ka foli kɛ radio Nɛma maaw bɛɛ lajɛlen ye olu b'an ka jɛmukan passer directement na u ka sigida la Kasaro ko k'aw ka foli fɔ bɔn ka bɛɛ lajɛlen directement o kumana radio Nɛma maaw ka foli bi yan ka i ka dɔn Kayi gouverneur kɔrɔ k'ale fana ka foli kɛ Burkina sa an bɛ foli kɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye Ibrahim Sise ale i ka dɔn n yɛrɛ dɔ kɛ nin terikɛ ani n ka petini Anzumani Jara ale ye o promotionnaire de classe ye nka Burkina bɛ don an ka foli bɔ a ye n'o ye Ibrahima Sise an b'a fɔ Burkina ni sanga in na ka foli kɛ Kani Kebe n'o ye Ma Kebe Waga ka foli kɛ i ka dɔn Sidibe n'o ye i ka dɔn Idrissa Sidibe a fana bɛ Bobo Julaso Wara an ka foli b'a ye k'a Darabo Moro Tati Awa Jara an b'a k'a ka dugawu k'a ye Ɲamoyi Ture Moro k'a bi fo k'i ka banfula ani ka guloki bi tiɲɛ yɛrɛ la lɛni an ta jamana faso denkɛ parla an ta jamana ni faso danfani de voilà a madame kuma yɛrɛ Tanti Asu an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro waati sera Bonkana o féminin Bonkana Maïga an ka foli b'a fana ye kɛnɛ in kan yan nɔ ni Ala ka jɛ Bonkana masculin maestro tɛ nin ye Bonkana o féminin ye ni Ala ka jɛ o kumana aw k'an bɛn a ni ce a ka kulomajɔ n'a ka ɲamadali la inchallah